Biye sibiri Desamuru kalo kile 28 sanba fila ni 24 aw folen do amnu sigilen do ni wagati na ka anw lajɛ diɲɛ fanta anani bɛɛ lajɛlen fɛ aw bisimila bi an ka kunnafoniya kɔnɔ. Kunnafoniya daminɛla bi sibiri Desamuru kalo kile 28 nɛgɛ kaɲɛ 5 wagati olu kɔnɔna sayini o bɛ san marabolo kɔnɔna la an ka faamaw ni o ye finitigilakaw ye u kɔni attaque terroriste dɔ kɔni repoussé min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u kɔni tactical karɔgɛlɛnjinɛ tigilama olu yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye banbagaci wale mɔgɔ 21 olu de kɔni bɔnɛna u ni na wa u sera ka fɛn min tɛgɛ kɛ u ka kɛlɛkɛminan caman an'u ka matériel caman de kɔni kan i n'a fɔ an bɛ se ka ye jaw la cogoya min na. Ali bi an ka fintilakaw ka kunnafoniyaw kɔnɔna la Jiripa ye communiqué di kɛ ka sanga ni kunungo juma Desamuru kalo kile 27 communiqué min kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ masinakaw olu kɔni fɛ yen nɔ banbagaci wale tigilamaw ka kulunbeni a bɛ fɔ ma ko Katiba an ka fintilakaw ka wulikajɔ kɔni sera ka to u y'u ka ɲɛmaaba dɔ kɔni ka o silatunu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ni o ye Musa Hima Jalo yɛrɛ o kɔni ye min kɛra ka sanga ni ka dɔ ka fɔ frappe de ye a ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni kan frappe yɛrɛ kɔni kɛra tumana min na ale kɔni silatununa ka bɔ diɲɛ o kɔnɔna la pewu ni baara in kɔni sera ka kɛ an ka jamana fintigilakaw ani service de renseignement kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔ hali bi ala k'an ka jamana basigi. An bɛ taa Ɲoro du Sahel ka olu fɛ yen nɔ fɛn min ye Elhaji Amadu Tal ni ale Elhaji Sheikh Mortal Mɔden ye ni Ɲoro Tijaniya kalifa ba fana o ye a ye a yirala ka sanga ni alamisa 2 Desamuru kalo kile 26 san 2024 jabila bani o bɛ Ɲoro marabolo yɛrɛ kɔnɔna la tumana min na kalifa Amadu Tal ni a kun bɛ ka bɔ ziyara la jabilaba dugu kɔnɔna la ka i kunda Ɲoro yɛrɛ kɔni kan a yirala ka fɔ maa marifatigi bugunatigɛbali dɔw kɔni ye ale jaso ani a ka kalandenw caman ka da kan ni olu de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nka u tilala ka segin ka kalandenw bɛɛ bila nka kalifa yɛrɛ kɔni ma bila an b'a fɔ ala ka segin ni Ɲoro kalifa ɲuman ye. Ka sanga ni kunungo juma Desamuru kalo kile 27 ye an sɔngo marabolo kɔnɔna la an sɔngo marabolo ɲɛmaaw kɔni ye fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka se ka kɛnɛya tigilamaw kɔni bila maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka sabu kɔni kɛ ni dekun ye olu ka bila la cogoya min na ni a bɛ fɔ o ma ko clinique mobile la walasa ka se ka u dɔgɔ don u la u kana se ka dekun kɔni sɔrɔ kɛnɛya ko ta fanfɛla fɛ. An bɛ taa masinakaw olu kɔni fɛ yen nɔ a bɛ fɔ jɛkulu min ma ko ERA fo ka taa se ONG Alpha ma olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin denbaya 505 bɔɲanko ma minnu yɛrɛ kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ka sabu kɔni kɛ ni dekun ye min yɛrɛ kɔni dila masina ani kokiri yɛrɛ commune ma fɛn min kɛra ka sanga Desamuru kalo kile 26 ye dɛmɛ yɛrɛ kɔni jukɔrɔdonbaga kɛra USAID ye. Bamako faba kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune 6 kɔni conseil communal an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye ale jisu ka bɔ ni o ye k'ale jɔsi ka bɔ yen nɔ ka da ka yirala k'a fɔ u kɔni tun ti ka baara kɛ wa baarakɛbaliya fana kɔfɛ u kɔni tun ti ka sariyaw yɛrɛ labato o kama ka sanga ni kunungo juma ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye a laɲini ta ka fɛn min ye conseil communal de la commune 6 kɔni ko o jisu ka bɔ yen nɔ pewu. An bɛ taa Joyila marabolo kɔnɔna la ni wagati in na Joyila marabolo kɔni gouverneur kura sɔrɔ ni o ye madame Mariam Kulibali ye an b'a fɔ ala k'a fanga se a ka baara kura la. Confédération des États du Sahel o ye AES jamanaw ye Mali Burkina Faso Niger a yirala ka sanga ni sini ye karido Desamuru kalo kile 29 AES kɔni tɔgɔ la Web TV o bɛna sigi ni o ye AES kɔni tɔgɔ la jabaraniso ye bɔlɔlɔsiraw sanfɛla fɛ min bɛna kɛ sababu ye ka se ka AES kɔni kɔnɔna kunnafoni jɛlenw ka olu cari a wagati ɲuman na cogoya min na ka se ka fɛn min AES jamana den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ kunnasiri kɔnɔna la u ka jamana kɔni ka lahalaya olu la o de kama Mali Burkina Faso Niger ministre minnu ɲɛsinen don kunnafoni di ko ma olu bɛ lajɛla ni wagati in na ni ala ma basi kɛ sini jabaraniso yɛrɛ kɔni logo o bɛna yira AES jamanadenw na. An bɛ kunnafoniyaw kuncɛ fait divers kɔnɔna la kunnafoniya dumanw kɔni tɛ Mopti marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Medina Kura cɛ dɔ ni ale ni a muso o ni a balimakɛ den fila olu kɔni bɔra alamisa sufɛ ka dugu jɛ kunungo juma la 1h du matin 2h du matin wagatiw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ ko u bɛ taa u balima dɔ kɔni bilasira autogare la ka da kan o tun kan ka na Bamako faba kɔnɔna o la tuma min na u taara o tigi kɔni bila gare la u segintɔ la ka na so Medina Kura fɛn min ye mobili de farala ka jigin ji kɔnɔna
kɔnɔna la dugu kilama fɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye ni maa naani si kɔni ma bɔ a la. An b'a fɔ Ala ka hinɛ kɛ banbagatɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na ka wele bila marabolo ɲɛmaaw ma u ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka jida ninnu kɔni lakori ka d'a ka kuma caman masiba kɔni bɛ kɛ nin yɔrɔ ninnu na ka sanga ni seereyaw ka ɲɛfɔli ye. Bi ye sibiri décembre kalo tile 28 san 2024 ni ne bɛ dansigi kɛ bi kunnafoniyaw la. An bɛ sibiri la san 2024 sibiri laban a dɔgɔkun furacɛ laban. An b'a fɔ Ala ka dɔgɔkun furacɛ timɛ ko ɲuman di an ma. Ala ka ni san 2025 ɲinan ye. Laɲini minnu ma se ka sabati ɲinan san kɔnɔ Ala k'olu nɔgɔya an ye san kura kɔnɔna la. An ka timɛ kɛnɛya ani fɛn min ye basigi o kɔnɔna la. Aw k'an bɛɛ tɛnɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la. Ala k'an si jɔ kuma kɔnɔ.